sœurs en Christ, je vous salue dans le nom de Jésus. On est particulièrement silencieux ce matin. Nous vous saluons dans le nom de Jésus. Les 2 semaines passées, nous avons parlé du pardon et je m'en vais conclure aujourd'hui sur la même thématique. Avec donc la semaine passée, nous avons touché de doigt et s'il refuse de se repentir. Ce matin, nous allons parler d'un cœur dur. Je vais rapidement nous inviter à prendre nos Bibles et de lire Hébreux chapitre 3 et Hébreux chapitre 4 verset 7. 4, 7. Nous avons vu les démarches qu'on devrait engager la semaine passée avec le frère ou la sœur qui a commis l'offense. Je me réjouis de ce que nous avons beaucoup appris à travers cela. Pour que nous puissions vivre vraiment en communauté, le pardon doit être notre mode de vie, notre façon de collaborer, d'interagir les uns les unes avec les autres. Mais il arrive que nos cœurs soient endurcis. Il arrive que les problèmes nous dépassent parce qu'on ne les présente pas devant le Seigneur. Et un cœur dur, c'est un cœur qui refuse de se repentir. Un problème que vous refusez de pardonner, un problème que vous continuez à entretenir. Une situation conflictuelle que vous continuez à nourrir. Finit par vous endurcir. Un cœur dur s'oppose donc au dessein de Dieu. Un cœur dur refuse ou s'oppose à ses commandements, au commandement de Dieu. Un cœur dur, mes frères et sœurs, refuse de se repentir et de se laisser transformer par la parole de Dieu. Cette parole de Dieu qui est la pensée de Dieu, que nous devrons considérer comme la seule vérité. Mais lorsque notre cœur devient dur, nous décidons ou nous refusons d'écouter la pensée de Dieu et de mettre en pratique la pensée de Dieu. Un cœur qui se penche et qui se plie sur la volonté de Dieu décide de croire avant toute sa pensée, la pensée humaine, il croit en Dieu. Nous décidons de croire Dieu lorsque nous venons à l'église. Nous décidons de croire en Dieu lorsque nous faisons partie de cette communauté. Nous avons décidé d'abandonner notre volonté dans les mains du Tout-Puissant pour construire, participer à la construction de sa communauté. Nous avons décidé de lui faire confiance et de devenir frères et sœurs.
An ye a latigɛ ka an jigi bɛɛ da a kan walasa ka kɛ ɲɔgɔn balimakɛ ani ɲɔgɔn balimamuso ye. Nous avons aussi décidé de ne jamais laisser nos offenses ou quoi que ce soit nous décevoir. An y'a latigɛ fana ko an ka hakɛ ko olu tɛna kɛ jigitigɛ ko ye an ta fan fɛ ka Ala to yen. Mais il n'arrive pas que cela se passe tous les jours. Nka an b'a ye ko o waleyaw bɛ to ka kɛ don caman caman. Tant les rancunes sont tenaces. Ni a kɛra ko dusudimi kow bɛ i dusu la tuma bɛɛ. Les conflits sont entretenus. N'a kɛra ko kɛlɛkow bɛ sen na. Les hostilités sont réelles et visibles. Ni a kɛra ko bamatiya ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni o bɛ sen na. C'est pourquoi ce matin le Seigneur nous parle. Il dit, si vous entendez ma voix, n'endurcissez pas vos cœurs. O de kosɔn bi sɔgɔmada fɛ matigi bɛ kuma an fɛ ani a bɛ nin fɔ ko ni aw ye ne kumakan lamɛn aw kana aw dusukun gɛlɛya. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. A ye matigi ɲini a sɔrɔ tuma la. Invoquez-le, dit Ésaïe chapitre 55 verset 7 à 8. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Esayi kitabu la sura 57 verset 7 ka se 8 ma ko a ye matigi tɔgɔ wele k'a to aw kɛrɛfɛ. Que le méchant abandonne sa voie. Ko mɔgɔjugu ka a ka sira bila. Et que l'homme de rien ses pensées. Ani a ka yɛlɛma ka kɛɲɛ ni Ala sago ye. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura compassion de lui. A ka segin ka na matigi ma o min bɛ hinɛ a la. Nous sous-estimons souvent les difficultés et les problèmes et nous continuons à les entretenir. Gɛlɛyaw ni degunkow bɛ to sen na ni an tɛ sɔn ka o ɲɛnabɔ nka ni an bɛ o to ten. Un cœur dur, c'est un cœur qui ne pardonne pas. Dusukun gɛlɛn o ye dusukun ye min tɛ yafa. Alors que le cœur de Dieu pardonne abondamment. K'a sɔrɔ Ala ka dusukun ale bɛ yafa kosɛbɛ. Un cœur dur choisit de ne pas pardonner et de désobéir. Nka dusukun gɛlɛnman o b'a latigɛ ka ban ka Ala sago kɛ ka kolon Ala ye. De ce fait, il se coupe de la grâce et de la compassion de Christ. Ani o bɛ kɛ sababu ye Ala ka nɛɛma ani matigi ka hɛra o bɛ dɛsɛ a la. C'est décider ou de choisir ou de préférer rester blessé et meurtri plutôt que d'obéir à la parole de Dieu. O dusukun gɛlɛnman o bɛ a yɛrɛ jɔkilen to ten a tɛ sɔn ka Ala ka kuma lamɛn ka kolon o ye. Le Seigneur nous dit, matigi b'a fɔ an ye. pardonnez sans rien attendre en retour. Aw ka sɔn ka yafa k'a sɔrɔ aw ma fɛn wɛrɛ ɲini. Certains pardonnent dɔw bɛ yafa parce qu'ils vous posent aussi des conditions en même temps. Kamasɔrɔ o fana b'a fɛ aw ka fɛn dɔw kɛ u ta fan fɛ. Ils pardonnent, u bɛ yafa, ils attendent quelque chose en retour. U bɛ fɛn dɔw makɔnɔ ka bɔ aw fɛ. Ils vous demandent pardon. Dɔw fana b'a fɔ ko aw ka yafa u ma. Parce que aussi ils attendent quelque chose. Kamasɔrɔ u b'a fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ ka bɔ aw fɛ. Le Seigneur dit, n'attendez rien en retour. Matigi b'a fɔ ko i ka yafa k'a sɔrɔ i ma foyi ɲini ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Un cœur dur, mes frères et sœurs, est emprisonné par le rejet et l'amertume. Dusukun gɛlɛnman o ye dusukun de ye min bɛ kaso la k'a sababu kɛ murutili ni fililiko ye. Différentes raisons peuvent expliquer votre blessure ou l'offense qui a conduit à votre blessure. Sababu caman bɛ yen minnu bɛ se ka sɔrɔ dusukun jɔkili ta fan fɛ ani dusukun gɛlɛya ta fan fɛ. Vous pouvez avoir ou penser avoir raison sur une situation. An bɛ se k'a fɔ ko jo bɛ aw bolo ko dɔ la. Combien de fois l'avez-vous présenté devant le Seigneur? Nka sɛɲɛ jumɛn aw ye o ko jira matigi la? Il y a des frères parmi nous ou des sœurs parmi nous. Balimacɛ wala balimamuso dɔw bɛ an cɛ ma. Ils ont demandé des choses à Dieu dans la prière. U ye fɛnw ɲini Ala fɛ delili fɛ. Ils se sont battus dans la prière et le jeûne. U ye u seko bɛɛ kɛ delili la ani sun na. Mais la situation n'a pas changé, elle n'a pas évolué. Nka u bɛ ka delili kɛ fɛn min na o ma yɛlɛma. Et cela devient pour eux un reproche à Dieu. Ani o bɛna yɛlɛmɛ ka kɛ Ala jalaki sababu ye u bolo. Ils lui reprochent de ne pas avoir répondu à leur prière. U bɛ Ala jalaki ko Ala ma sɔn ka olu ka delili jaabi. Et cela aussi constitue un manque de pardon.
ni o bɛ kɛ i ka ɲɛnamaya la o b'a jira ko i tɛ sɔn ka yafa. Dieu doit agir de telle ou telle façon pour moi. Ala ka ɲi ka o ɲɔgɔnna kɛ e ta fan fɛ i ko a ka ɲi k'o ɲɔgɔnna kɛ ne ta fan fɛ cogo min na. Peut-être que tu ne le dis pas. A bɛ se ka kɛ i t'a fɔ. Mais tu te comportes comme ça. Nka i kɛcogo bɛ a jira. Que se passe-t-il lorsque Dieu n'exauce pas tes prières? Mun de bɛ kɛ i ka ɲɛnamaya la tuma min na ni i bɛ miiri ko Ala tɛ ka i ka deli jaabi. Quel compromis ou compromission es-tu prêt à aller dedans lorsque Dieu n'exauce pas tes prières? O la n'i y'a ye ko Ala tɛ ka i ka deli jaabi taasira wɛrɛ jumɛnw de bɛ yen n'i bɛ sɔn olu ma ka to ka olu kɛ. Une réponse, donc, une attente sans réponse peut conduire à ce que certains reprochent à Dieu. Pourquoi? Ils finissent d'ailleurs par abandonner l'assemblée de Dieu. Ola ni bɛ ka Ala deli i bɛ i yɛrɛ bolo ko i ka deli tɛ ka jaabi a bɛ kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ ma ka Ala yɛrɛ ka sira bila u mabɔ Ala la. Il y a aussi des offenses qui sont liées à des difficultés de vie. Hakɛ ko dɔw fana bɛ yen minnu sababu ye ɲɛnamaya yɛrɛ gɛlɛya kow ye. La perte de quelque chose auquel on tenait. Ni a kɛra ko fɛn dɔ dɛsɛra i la o fɛn min ko ka bon i bolo kosɛbɛ. Ceci conduit à des blessures. O bɛ na ni dusukunjɔgi ye. Et ceci conduit à ce que vous possédez ou bien vous continuez ou je continue à penser que j'ai été offensé ou que cela me conduit aussi à faire une offense à l'égard d'un frère ou d'une sœur. Ani o bɛ kɛ sababu ye i b'i yɛrɛ jate i ko gɛlɛya tara ka ɲɛsin mɔgɔ min ma wala e yɛrɛ bɛna gɛlɛya ta ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma k'a sababu kɛ o dɛsɛko ye. Les offenses qui peuvent conduire aussi à des blessures, mes frères et sœurs, et au manque de pardon peuvent être aussi la perte d'un enfant. Quelle que soit la situation ayant conduit à la perte de cet enfant-là. Hakɛ ko bɛ se ka na ni dusukungɛlɛya ye ko an y'a fɔ cogo min na mais ni a kɛra ko den dɔ ko ka di ye kosɛbɛ nka i ntanyana o den na o fana bɛ se ka na ni dusukunjɔgi ye fo ka se dusukungɛlɛyali ma. La perte d'un enfant, d'un conjoint, d'une conjointe, la maladie ou un handicap. I n'a fɔ den ntanya i ka den tilara i la den ntanya wala i ka furukɛɲɔgɔn o ntanyana wala en tout cas fɛn dɔ bɛ yen ni i dusukun bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ ni o ntanyana i la. C'est une offense qui conduit à une blessure peut être également, mes frères et sœurs, quelque chose que j'ai fait de mal et que je refuse de me pardonner moi-même. A bɛ se ka kɛ hakɛ ko min kɛra sababu ye ka i dusukun jɔgi nka hakɛ ko in bɔra e yɛrɛ de la nka i b'i yɛrɛ jate ko a ye e de tɔɔrɔ ani i bɛ i dusukun gɛlɛya. Ça peut être un traumatisme, un choc émotionnel ou physique dont on ne se remet pas. A bɛ se ka kɛ a ye degun ni ɲagata min ta ka ɲɛsin i ma i dusukun ni i hakili la i taara ka se ka bɔ o jɔgili ni o ɲagata kɔnɔna na. Ça peut être un viol. A bɛ se ka kɛ yɛrɛ ni mɔgɔ dɔ bɛnna i kan k'i wajibiya cɛnimusoya na sira fɛ. Ça peut être un rejet qui amène à la honte et à l'humiliation. A bɛ se ka kɛ ko ban kɛra i la ban min bɛ kɛ sababu ye ka i yɛrɛ ɲugun don i yɛrɛ la. Nous avons plusieurs raisons. Sababu ka ca. Nous avons plusieurs situations Ani fɛn caman caman bɛ yen qui peuvent occasionner des offenses qui vont conduire à des blessures et à un manque de pardon. Minnu bɛ se ka na ni hakɛtanikow ye ani minnu bɛ se ka na ni yafabaliya ye. Ces blessures-là, mes frères et sœurs, sont enfermées dans le tombeau de nos cœurs et pourrissent à l'intérieur. Ani o jɔgilikow olu kɛra i ko u datugulen bɛ kaburu de la an dusukun kɔnɔ min bɛ na ni tolilenya ye. Qu'est-ce qui pourrit ce matin dans ton cœur et qui a besoin d'être enlevé de la tombe? Jumɛn de bɛ i dusukun kaso kɔnɔ ni o tolilen bɛ ni o ka ɲi ka bɔ. Qu'est-ce qui pourrit dans ton cœur ce matin et qui a besoin d'être enlevé de cette tombe-là? Juru kɔnɔ ni o tolilen bɛ ni a tɛ ka se ka bɔ. Enlève la pierre, dit Jésus aux sœurs de Lazare qui est mort. Enlevez la pierre, dit Jésus. Yesu bɛ nin fɔ Lazare min sara a balimamuso ye ko u ka gabakurun ta ka bɔ kaburu da la. Mais la sœur Marthe du défunt dit à Jésus, Seigneur, il sent déjà parce que ça fait 4 jours qu'elle est déjà dedans. Nka Marthe ye Yesu jaabi Marthe min kɛra Lazare balimamuso ye ko a tolila ka ban ani a kasa bɛ ka bɔ. Nous avons, le verset se trouve dans Jean 11, verset 39.
On ira bien sur Yohana Kitabula, Surata Nikele, à verset 10 à Nikolantona. Il sent déjà. Il est pourri. Il est pourri. Si nous visitons souvent nos tombeaux, si tu visites ton tombeau, alors tu connais, je connais ce qui pourrit dedans. C'est pourquoi le Seigneur dit ce matin, si vous entendez ma voix aujourd'hui, n'endurcissez pas vos cœurs. Parce que vous continuez à entretenir la pourriture dans le cœur. Un cœur dur et un cœur qui ne veut pas obéir à la voix de Dieu. Hébreux chapitre 3, versets 13 à 14. Hébreux 3, 13 à 14. Mais exhortez-vous les uns les autres chaque jour. Chaque jour, exhortez-vous les uns les autres, dit le Seigneur, aussi longtemps qu'on l'on peut dire aujourd'hui. Afin que qu'aucun de vous ne s'endurcisse par la séduction du péché. Afin que qu'aucun parmi nous ne s'endurcisse. Si nous refusons d'enlever la pierre qui enferme nos blessures et nos douleurs, et que nous gardons la porte de notre cœur fermée à la lumière de Dieu, nous nous endurcissons. Et nous ne pouvons pas, quand le Seigneur tape à la porte, on refuse d'ouvrir la porte. Un cœur dur, mes frères et sœurs, est un obstacle majeur à notre intimité avec Christ. Ça empêche notre intimité. Ça bloque ton intimité avec Christ. Cela peut venir des blessures émotionnelles de notre passé. Et Satan sait très bien. Quand nous avons une intimité avec Christ, rien ne nous résistera. Rien ne nous résistera. Alors il fait exprès pour créer cela. Et lorsque je joue le jeu, mon cœur s'endurcit. Il y a mon libre arbitre. J'ai décidé de ne pas obéir. Et Satan est prêt à combattre cette intimité avec Christ parce que je lui donne l'opportunité. Satan sait que c'est la clé pour vivre l'adoration, donc la présence de Dieu. Le manque de pardon, mes frères et sœurs, rend ton cœur amer. Il n'y a pas de joie. Vous voyez un frère en Christ, vous avez simplement envie de passer. Parce qu'il n'y a pas de joie sur son visage, il n'y a pas de joie dans son cœur. En Christ, il y a la joie. Soyez toujours joyeux. Mais certains frères, vous avez envie de fuir lorsque vous les croisez. Tellement que
Le manque de pardon rend nos cœurs donc amers et la déception a pour conséquence le manque de foi. Ola ni ite son ka yafa idusukun jokle avec sababu ijigi be tigɛ ani daraya min bɛ idusu la o fana bɛ ban. Puisqu'il n'y a plus de joie, Kama sɔrɔ ɲagali tɛ. on a un cœur rempli d'amertume. Ola dimiya On est déçu. On est déçu. Ijigi tigɛlen bɛ. On n'a que des reproches. Ola jalakiliko olu de bɛ an dala tuma bɛɛ. On n'a que des murmures. Ola dajukɔrɔ kuma olu de bɛ an dala tuma On bɛɛ. se plaint tout le temps. Ola an kɔni bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu burutilen bɛ tuma bɛɛ ka to ka ko gɛlɛnw fɔ. Cela conduit tout doucement à l'incrédulité. O laban bɛna kɛ jumɛn ye? O laban bɛna kɛ danabaliya yɛrɛ de ye ka ɲɛsin Ala ma. Et c'est pourquoi le Seigneur dit dans Hébreux chapitre 3 versets 18 à 19. O de kosɔn Afuru kitabu la sura 3 verset 18 ka se 19 ma. Et à qui jura-t-il qu'il n'entrerait pas dans son repos? A y'a fɔ jɔn ɲɛna ko olu tɛna don ale ka hɛrɛ la pewu. Sinon à ceux qui avaient désobéi. Ko minnu bana ka a kan lamɛn. Aussi le Seigneur dit, voyons-nous qu'ils ne purent y entrer à cause de leur incrédulité. Ani matigi b'a fɔ ko u ka danayabaliya kosɔn u ma se ka don matigi ka hɛrɛ la. Il y a, mes frères et sœurs, un risque pour toi de ne pas te retrouver dans la félicité du Seigneur parce que ton cœur est rempli et orienté vers la désobéissance. Balimancɛ balimamuso a bɛ se ka kɛ ko e tɛna nin yɔrɔ sɔrɔ Ala ka masaya la k'a sababu kɛ murutili ani danabaliya ye I dusukun na o min kɛra dusukun kɛlɛ ye. Si je refuse d'obéir, Ni i bɛ ban le ka Ala Seigneur ka m'a dit de pardonner, k'a sɔrɔ matigi y'a fɔ I ye ko I k'ale ka minɛ ka yafa de lâcher prise. ka sɔn ka hɛrɛ ko kɛ. Non, j'ai une montagne d'explications, les raisons pour lesquelles ça devrait se passer autrement. Nka I bɛna jaabili kɛ tan ko sababu dama min yɛrɛ bɛ ne bolo n'o bɛ kɛ sababu ye ne tɛ sɔn ka yafa n'o kɛ n'o ka ne dusukun gɛlɛya I bɛ taa sinsin o sababu dama kan olu bɛ caya I ko kulu min wulilen don sanfɛ. Ceci affecte ta foi. O bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ I yɛrɛ ka danaya la. Si vous vous rappelez, il y a 3 semaines, c'est pourquoi les disciples ont dit à Jésus, augmente-nous la foi. Aw hakili b'a la a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ tuma min na kalandenw b'a fɔ Yesu ye dɔ fara an ka danaya kan. Augmente-nous notre foi. Matigi dɔ fara an ka danaya kan. Un cœur dur offense Dieu, mes frères et sœurs. Dusukun gɛlɛn o bɛ Ala hakɛ ta de. Le fait de provoquer Dieu, Ni I bɛ Ala kan sɔsɔ de l'irriter ka Ala nisɔngoya et de douter de lui est une offense. ani ka siga Ala la o ye Ala hakɛ tali de ye. Nous nous rappelons de l'épisode qui se trouve dans toujours Hébreux chapitre 3 verset 16. An hakili bɛ a la Hebrew kitabu sura 3 verset 16 la. Au sortir d'Égypte, Tuma min na Israɛldenw bɛ bɔ Misira jamana la. sous la conduite de Moïse, U kun ɲɛminɛlen bɛ Musa de fɛ. nous avons vu comment la révolte a été organisée. An b'a ye tuma min na Israɛldenw murutila ani n'u ka murutiliko labɛnna cogo min na. Le verset 13, du moins le verset 16 d'Hébreux nous résume ce qui s'est produit, qui furent en effet ceux qui se révoltèrent après avoir entendu sa voix, sinon tous ceux qui étaient sortis d'Égypte sous la conduite de Moïse. O la Hebrew kitabu sura 3 verset 16 la a bɛ fɔ ko minnu murutila ka ban Ala ma tuma min na u bɔra Misira ko olu si ma se ka don Ala ka hɛrɛ la. Mes frères et sœurs, vous pouvez vous poser la question, comment est-ce que je peux provoquer ou irriter Dieu? Ne balimancɛ ne balimamuso a bɛ a faamu cogo min na a bɛ se ka Ala nisɔngoya ka Ala dusu tiɲɛ wa. Ceci est un exemple, la révolte organisée contre Dieu, contre son serviteur Moïse. Ka murutili labɛn ka ɲɛsin Ala ma wala ka ɲɛsin Ala ka baarakɛla ma min kɛra Musa ye. Ils ont délibérément choisi de douter de Dieu. U ye ɲɛnatɔmɔli kɛ ka siga Ala la. Et pourtant ces gens-là sont les mêmes qui ont vu les miracles que Dieu a opérés. Nka min kɛra kabako ye o mɔgɔ kelen minnu murutila ten olu yɛrɛ ye Ala ka sebayaw ye u cɛ ma Ala ye sebaya kabako minnu bɛ kɛ u cɛ ma. Ce sont les mêmes qui ont vu l'armée de Pharaon fondre sur eux et devant eux il y avait la mer. O mɔgɔ
mɔgɔ kelen olu de ye ka faraw ka kɛlɛcɛw ye tuma min na ni u sera kɔgɔjibilen ma tuma min na kɔgɔjibilen ye u bɛɛ dun faraw ka kɛlɛcɛw. Telle une poule, ils ont mangé, ils ont essuyé le bec, ils ont oublié. O kɛra o mɔgɔ minnu kɛra i ko sɛ de min bɛ sɔbili kɛ ka a da jɔsi ka sɔrɔ ka tɛmɛ. Ils ont oublié cette grâce. Ils ont oublié comment Dieu est venu à leur secours. Le fait de provoquer Dieu, de l'irriter, mes frères et sœurs, et de douter de lui, c'est une offense. Ces attitudes-là que nous avons sont des offenses à sa personne et les effets de ces attitudes pécheresses amenèrent Dieu à s'indigner comme il l'a fait face au peuple d'Israël. Néanmoins, Dieu est plein de compassion. Il le dit toujours, ceux qui espèrent en moi ne seront pas déçus. Si tu espères en lui, tu ne serais pas déçu. Ésaïe 49, verset 23. Mes frères et sœurs, Jésus-Christ est fidèle et nous devons fixer nos regards sur lui. Il est l'envoyé de Dieu. Il nous a montré la voie, il nous dit de l'imiter. Nous devons considérer avec quelle fidélité il a accompli la mission que le Seigneur lui a confiée. Le Seigneur lui a donné une tâche. Et le Seigneur Jésus a accompli cette tâche avec fidélité. Il te donne une tâche de pardonner. De porter son message de paix. De résoudre les conflits. Quel est ton choix? Si nous choisissons de lui faire confiance, malgré que nous allons rencontrer des échecs qui vont nous permettre d'apprendre et de progresser, nous avons besoin de continuer à lui faire confiance même si nous ne comprenons pas les événements. Parce qu'il a dit, le Seigneur a dit, vos voix ne sont pas mes voix. Vos pensées, mes pensées, ne sont pas mes pensées. Et c'est pourquoi nous avons besoin de lui faire confiance, même lorsque nous ne comprenons pas comment les choses se passent ou se déroulent. Un cœur dur ne s'attache pas à la vérité, mes frères et sœurs. C'est la raison pour laquelle, quand vous avez un cœur dur, la parole de Dieu, vous serez vite séduit par le péché. Puisque vous n'aimez pas la vérité. 2 Thessaloniciens 2, verset 9. C'est la raison pour laquelle il serait très vite séduit, dit le Seigneur, car un cœur qui n'a pas l'amour, c'est un cœur du monde qui n'a pas l'amour de la vérité. Et un cœur dur, donc qui n'aime pas la vérité, finit par s'égarer et abandonner la foi. Un cœur dur, c'est un cœur aveuglé par ses propres voies et il finit par abandonner l'assemblée. L'amour de la vérité. J'aime le témoignage que Jean a rendu à Gaius dans 3 Jean chapitre 1 verset 4, témoignant de son amour pour la vérité.
Yovana kitabu sabanana verset kele sura kele and verset nanina seria mimbeke yovana fe gaïs kola o seria kadine kosebe. Il dit, je n'ai pas de plus grande joie que d'apprendre que mes enfants marchent selon la vérité. Yovana ben foko ne ka ni kabo hali ka donko ne ka do me ka tama tiela. Gaius est sincèrement attaché à la vérité. Il marche dans la vérité et il agit fidèlement pour les frères, même étrangers. Marcher dans la vérité ou marcher par l'Esprit de Dieu nous demande de croire, c'est-à-dire de faire confiance à la présence de Dieu, à la pensée de Dieu. Katama tiela wala fotiwala katama ala ka miselman bakala o de beke sababuye min ba dira ko idambe ala la aliko ibe tanye ka ala ka tiemara. Et la pensée de Dieu se trouve dans sa parole, la Bible que nous avons dans nos mains. Ala ka mirli o be soro ala ka kuma de la no kera la Bible ye mi me antege. Tu as besoin de croire tout ce qu'elle te dit et tout ce qu'elle t'enseigne. Ne mako be ala ka daraya ke kitabuna. Pourquoi? Parce que vos pensées, nos pensées, les pensées humaines sont dirigées par notre âme, mes frères et sœurs, qui lui s'appuie sur nos expériences. Il s'appuie sur nos expériences et sur ce que nous dictent nos émotions. Mes pensées à moi, mes pensées humaines sont dirigées par mon âme qui s'appuie sur mon expérience et sur mes émotions. Tandis que la pensée de Dieu ou marcher selon la vérité, c'est prendre appui sur les pensées de Dieu qui se trouvent dans sa parole. Si nous devons aligner nos pensées sur la parole de Dieu et sur la vérité du Saint-Esprit, le Seigneur nous révélera chaque situation ce qu'il faudrait faire pour résoudre ce problème. Quelle est la situation à laquelle je fais face ce matin? Et cela n'est possible, mes frères et sœurs, de répondre à cette question que s'il y a un renouvellement de mon intelligence. Le renouvellement de mon intelligence tel que le Seigneur le dit dans Romains chapitre 12 verset 2. Le renouvellement de l'intelligence, c'est le changement de mes pensées, de tes pensées, de nos pensées. Ne vous conformez pas au siècle présent. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Pourquoi le Seigneur nous invite à changer nos pensées? Tout part de la pensée. Tout se trouve à ce niveau-là. Comment est-ce que vous concevez les choses? Comment vous les comprenez? Le Seigneur nous dit changer votre mode de pensée. Je dois changer le mode de ma pensée et de ne pas me conformer au siècle présent. Le siècle présent, il n'y a pas de pardon. Vous payez cash. Ils ne vous pardonnent pas. Ils sont prêts à vous détruire sur le faux.
Mais le Seigneur, lui, il est venu pour donner la vie et non pour détruire. J'aimerais tirer une conclusion ce matin avant de nous poser 3 questions. Et j'aimerais, pour tirer cette conclusion, nous renvoyer dans le dialogue que Jésus a eu avec les sœurs de Lazare. Les sœurs de Lazare ont dit, si tu étais là, Seigneur. Si tu étais là. Cette phrase-là exprime une pensée qui a ouvert une porte à la déception dans le cœur de Marthe et de Marie. Marthe avait-elle de la réticence à enlever la pierre? Elles auraient aimé que Jésus soit là avant que Lazare ne meure. Mais le Seigneur leur transmet et il te transmet ce message ce matin. Lorsque tu enlèves cette pierre, lorsque tu ôtes cette pierre, c'est la pourriture qui est dedans, je la transforme en vie. Ne soyons pas de ceux qui nient le problème, mes frères et sœurs, ce matin. Ne niez pas votre problème. Ne cachez pas votre péché. Ou la réalité. La réalité de ta vie intérieure ou de ma vie intérieure sale ou souffrante. Mais acceptons d'enlever la pierre. Qui enferme les mauvaises odeurs et les choses qui sont en train de pourrir et de se désintégrer de l'intérieur. À ceci, tous reconnaîtront que vous êtes mes disciples. Nous avons besoin de décider d'obéir et de pardonner. Et de nous repentir et de garder, d'avoir gardé. Le Seigneur t'invite à le reconsidérer ce jour nouveau. As-tu quelqu'un dans ton cœur? As-tu gardé quelqu'un dans ton cœur? Le Seigneur te dit pardon. Quelle est donc la situation à laquelle tu fais face ce matin? Tu connais, examine-toi toi-même. Qu'est-ce qui pourrit dans ton cœur? Qu'est-ce qui pourrit dans mon cœur? Et qui a besoin d'être enlevé de la tombe? Qui a besoin d'être enlevé de la tombe? Sache que seul Jésus change ta vie, peut changer ta vie. Veux-tu lui ouvrir ton cœur? Veux-tu lui obéir? Sur ce, je vous remercie, que le Seigneur nous bénisse et je nous souhaite un très bon dimanche.